États-Unis ɲɛma Donald Trump ale y'i ka laɲiniw fɔ waasa ka taga ɲɛ ka Ukraine dɛmɛ ka fara o kan a y'i kanbɔ ni fɛɛrɛw ye cogo min na fana dan bɛ se ka sigi Ukraine ani Russie ka san 3 kɛlɛ la. We're getting An ka nafasɔrɔ sira bɛ lakana sabula Ukraine filɛ nin a ka dugu jukɔrɔ nafolo ka ca, pétrole bɛ yen, gazi bɛ yen ani fɛn wɛrɛw. An dun b'a fɛ olu ka se ka lakana, an ka musaka ka lakana, wa u sɔnna o ma. An bɛ taa ɲɛ ka Ukraine dɛmɛ nka an b'a fɛ fana an ka nafasɔrɔ sira minnu bɛ yen olu ka se ka lakana de. no, we are, but we want it secured. États-Unis wasadenw tun jɛra n'a ye k'a fɔ ko dollar wari miliyari 183 dɛmɛ ka don Ukraine ma kɛlɛ sira fɛ ani sira wɛrɛw fɛ kabini san 2022 février kalo waati. Ka kɛɲɛ ni wasaden bulon ka jateminɛ sɛbɛn dɔ ye araba don o musaka tɔ ye dollar wari miliyari 40 ɲɔgɔn ye. Donald Trump ka hakilina ninnu kɔfɛ ani Russie jamana ɲɛma fana kumana ka fara o kan ani Volodymyr Zelensky Ukraine ɲɛma fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ. Arabadon Zelensky ale ni États-Unis nafoloko ɲɛmaba dɔ ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya waasa sɔrɔ bɛnkan kura ka se ka bila sen kan. O kumaw senfɛ Zelensky kanbɔ k'a fɔ ko Ukraine ka laɲini ye waasa bɛn ka se ka sabati olu ka don OTAN na ani layidu kɛrɛnkɛrɛnnen ka ta Ukraine ka lakanako ta fan fɛ. Ne b'a ɲini Donald Trump fɛ a ka layidu ta an ye Ukraine ka lakanako ta fan fɛ ka Ukraine dɛmɛ an ka se k'an yɛrɛ sinsin. Tiɲɛ n'o k'a fɔ ko ani Europe kan ka kuma sabula an b'a fɛ an ka kɛlɛbolo ka jo hali bi. Ka fara o kan majɛ bɛ an ka waganɛba kɔnɔna la. Sabula waasa ka se ka kɛlɛbolo jolen bila sen kan fo i ka u ladege ka ɲɛ ka marifa di u ma ani ka u la dumuni. Wa o nafolo kan ka bɔ fan dɔ de fɛ. O de to an b'a fɛ layidu ka ta an ka lakanako ta fan fɛ. Donald Trump y'i kanbɔ k'a fɔ ko ale ni Putin bɛna ɲɔgɔn ye ala tɛmɛ Arabie Saoudite. A y'i kanbɔ k'a fɔ ko Russie ani États-Unis kɛlen k'u ka maa minɛlen dɔw falen ɲɔgɔn na k'o ye taamasiyɛn ɲɛnɛmaba ye waasa bɛn kuma ka se ka sabati ka dan sigi kɛlɛ la. Russie jamana ɲɛmaayaso y'i kanbɔ o kuma kan. Tiɲɛ n'o k'a fɔ waasa ni bɛnkan sugu ka sɔrɔ fo a ka kuma ɲɔgɔnya jolenw de kɛ wa n'an bɛ taga ɲɛfɛ ko bɛ se ka yɛlɛma dɔɔni dɔɔni hali n'o y'a sɔrɔ ko belebele kɔni ma kɛ fɔlɔ nka ni kuma ɲɔgɔnya ninnu bɛɛ ka ɲi sabula nin bɛ danaya sinsin États-Unis ani Russie ni ɲɔgɔn cɛ olu minnu cɛ kɔni tun tɛ ten kosɛbɛ. États-Unis ɲɛma danka JD Vance bɛna bɔ Faransi ka taga Allemagne. Ye ani Ukraine ɲɛma Volodymyr Zelensky bɛna ɲɔgɔn ye Munich waasa ka se ka sigi ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ.